Mali kono Mali ko kan aw minnu be ni aw bɛ ka ni ja in lajɛ nin waati na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an filɛ nin ye Kambila i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ serial la centre de formation professionnelle pour les femmes de Kambila ko min ye kɛnɛ min jɔra ka baarakɛyɔrɔ jɔ walasa Kambila a musow a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ k'aw yɛrɛ kalan ka boloma yɛlɛma cogo min na o yɔrɔ de donn'a kɔnɔ min ye minɛnw bɛ a kɔnɔ ka taa se ventilateurs ani minɛnw bɛ a kɔnɔ musow bɛ se ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ nin kɔnɔ serial yɛrɛ ye mun ye an nana sɔgɔmada in na an nana sɔrɔ min ye kalanden minnu bɛ yen n'o bɛ wele ko nimisa kalan o baaraw yɛrɛ bɛ sen na o lakɔli karamɔgɔ ni olu b'o baara la ale yɛrɛ ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'an ɲɛma da o ma. Tata Jawara ekɔli karamɔgɔya kɛ Kambila yan nɔ n ye yɔrɔ min na komi filaki bɛ da la cogo min na an balakaw ka yɔrɔ musow ka yɔrɔ donc centre pour les femmes de la commune de Kambila. N programme ye k'a daminɛ ntɛnɛn ka taa sibiri la o y'an ka programme du lundi au samedi. Centre bɛ Kambila yan nɔ an yɛrɛ filɛ nin ye kalan na ONG an bɛ baara la ONG dɔ de ka hukumu kɔnɔna na donc n'o ye FAO ye ONG FAO ye denmisɛnnin minnu si tɛmɛna ekɔli la n'o ye ani denmisɛnnin minnu fana bɛ yen n'u donna ekɔli la denmisɛnnin minnu donna ekɔli la mais u bɔra u b'a fɛ ka segin kalan ma donc a essayer k'u fara ɲɔgɔn kan ka kalansen k'u kun walasa san wɛrɛ u bɛ se ka taa ekɔlisoba la 4e année fo ka taa se 5e année niveau ma cogoya min na donc o hukumu kɔnɔna na laɲini kɛra dugu fɛ ko ka centre di ka yɔrɔ di kalan in bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na donc komi baliku kalan yɔrɔ salle min tun bɛ o binnen don donc an ka commune ɲɛmɔgɔ n'o ye maire n'a ka mɔgɔw ye u ye yamaruya di ko ka kalan in daminɛ yan donc kalan yɛrɛ daminɛna a ma mɛn kosɛbɛ a daminɛna fɛn kɔnɔna na novembre yɛrɛ kɔnɔna na centre kɔni bɛ Kambila yan nɔ et ça fait face même à la mairie centre filɛ nin ye an filɛ nin ye goudron da yɛrɛ la Kambila yan nɔ n bɛ se ka welekan min di o ye k'a jira k'a fɔ centre bɛ Kambila yan nɔ et puis bɛɛ kɔni ka kalandenw bɛ baara la o kɔnɔna na yan. O bɔlen kɔfɛ fana an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ monsieur le maire yɛrɛ bɛ an kɔrɔ yan monsieur le maire i ni sɔgɔma maa caman y'a jira k'a fɔ nin cakɛda in ko a ma jɔ i ka commune kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la an jɔlen filɛ a da la i bɛ mun fɔ jamana kan. Komi ɲininkali ma kɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲininkali kɛra musow ka centre in yɛrɛ de kɔnɔ an filɛ kɛnɛ min kan an jɔlen bɛ o centre de kɔnɔ centre in financera droit de tirage 2017 ANICT bɛ dɛmɛ min na se collectivités ma financement in sɔrɔla o kɔnɔ 93 millions financement sɔrɔla droit de tirage in kɔnɔ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnena musow ka centre multifonctionnel formation professionnelle o jɔli de la donc ni a kuma fɔra ko centre ma jɔ ne bolo kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don parce que bɛɛ ɲɛ bɛ ko la an filɛ centre de kɔnɔ ka ɲɛsin mairie yɛrɛ ma centre in jɔra ka ban ka réception définitive kɛ donc ni réception définitive kɛra o kɔrɔ ye ko fosi tɛ kɔfɛ bilen centre jɔra ka ban à 100%. Centre jɔlen fana an ye démarche kɛ auprès du ministère de la formation professionnelle pour que ka se ka centre sɛbɛnw sɔrɔ agrément sɔrɔla décision d'ouverture b'an bolo bawo équipement b'a kɔnɔ an b'a la ka min kɔnɔ n'an b'o o taa ni ka segin na o ye ka se ka musow fara ɲɔgɔn kan parce que commune rurale de don dugu 15 ani buguda dɔw muso jɛkulu bɛ nin bɛɛ lajɛlen na donc ni centre jɔra a jɔra olu bɛɛ de kama an tɛna se ka mɔgɔ si to kɔfɛ centre baara la an bɛ o baara de kan sisan ka muso jɛkulu fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka groupe ba kelen sigi ka centre in fonctionnement kama n'o tɛ centre jɔra ka ban dɔrɔmɛ kelen ma a foyi jɛ centre fana financera ANICT fɛ bɛɛ b'a dɔn ANICT ka financement a nafolo mugu tɛ di anw ma a bɛ ko f'an ye baaraw bɛ kɛ o cogo de la wari bɛ trésor de la décaissement bɛ kɛ entrepreneur fɛ ni maire ka yamaruya ye mandaw ye mais o bɛ kɛ étape par étape au fil que centre jɔli bɛ ka progresser financement bɛ kɛ o cogo la fo ka taa baara ban donc o tɛ nafolo ye min bɛ ye maire yɛrɛ fɛ ko surtout k'a fɔ ko maire bɛ o détourner o de don ala sago i sago gɛlɛya ma gɛlɛya ye ni conseil ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ mais ne yɛrɛ bolo gɛlɛya tɛ ni conseil ni ɲɔgɔn cɛ bawo depuis an sigira an bɛ baara la an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo garijɛgɛw bɛ ka sɔrɔ a kɔnɔ parce que commune ka baara a tɛ kɛ bɛnbaliya kɔnɔ n'a y'a kɛ bɛnbaliya kɔnɔ
komindenw de bɛ sɛgɛn donc o la ne kɔni ka jati la gɛlɛya tɛ yen mais ni min fɔlen filɛ nin ye n t'a dɔn kunnafoni bɔra yɔrɔ min mais ni don n'a nataw la n'o ɲɛdɔnna ni sababu min y'o ye o fana na dɔn mais k'a fɔ an bɛ don min na bi ko ne bɛ se k'a fɔ ko nin conseil y'a kɛ tan nin y'a kɛ tan n tɛ se k'a fɛn fɔ o la yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na commune dugu ka ca welekan min kɔni bɛ fɛ o ye toujours u k'a dɔn nafolo min donna nin na nafolo dala ka bon a dabɔra olu ka yiriwaliw kama u ka bololabaaraw la ani denmisɛnnin minnu bɛ yen ni ala y'olu garijɛgɛ dan sira la kalan na kɛrɛnkɛrɛnna musomaninw olu bɛ se ka bololabaara dɔw dege ni ka u yɛrɛ nafa lase u yɛrɛ ma don n'a nataw donc n b'a ɲini commune muso bɛɛ fɛ u ka wuli ka na an ka ɲɔgɔn yew kɛ baaraw ka se ka boloda bɛɛ ka sen don baara in na centre ka fonctionner. Voilà, ka aw yɛrɛ ladɔnniya k'a fɔ yeko ye fɔ ko ban bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ ni centre de formation pour les femmes de Kambila a baara bɛɛ lajɛlen bannen don an bɛ waati min na i ko bi monsieur le maire a ye sereyaliw kɛ a n'a ka conseillers fɛn o fɛn hamina ye Kambila commune yiriwa ye baara minnu bɛ sen na monsieur le maire ko sabarakan min b'a kɔ a b'a pan o kunna ka ɲɛtaa lajɛ walasa Kambila commune denw hali bi n'a ka bi a sigira ni hamina min ye n'o ye Kambila ka yiriwa ye n'o baaraw sabati dakurunya kelen na k'aw ladɔnniya k'a fɔ nafolo min bilara Kambila commune rurale ka bolo kan ko walasa ka se ka centre jɔ musow ye centre jɔra k'a ban ta ye dɔw kun y'a jira k'a fɔ kɔrɔlen peinturelen don maa minnu bɛ yen n'olu ye soko lɔmagalajɛw ye o bɛɛ lajɛlen y'a sereya k'a fɔ nin ye anturi kura jɔlen ye k'a peinture ka tila k'a minɛnw kɛ a kɔnɔna la o tuma min ye an ka se a ju la o ka fisa ni an k'an sigi ka yɔrɔ janw fɛ ka bɔ kumaw lamɛn nin waati in na nin kuma banna pewu min ye wari min nabilara ko Kambila ko ka i k'a dɔn musow cɔ ala yɔrɔ jɔ Kambila commune dugu bɛɛ a jɔlen filɛ k'a ban aw ni ce ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma.